amara sisan an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen. Kulukoro bingali kɛra bato ka tumutukaw fɛ yen. O bato maa minnu bɛ yen ni Ala y'olu kisi olu nan'u yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛɛ Kulukoro ma ka jɛkulu sigi yen min ye ɲinan u tun ye 7 septembre u kun y'a ɲɛnɛmayali baara kɛ o hukumu kɔnɔna na sa maliyɛn minnu bɛ Atlanta n'olu ka ɲɛmaa ye Balo ye Nimaga ninnu olu de ye sefa wari 80,000 di ko ka taa d'u ma kunungo an yɛrɛ bolo taara ka taa du u bolo ma Amara nka Kulukorokaw y'an bonya. Kulukoro plateau 3 a dugutigi a maire a kinda maaw bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka min f'i ɲɛna Amara an kun dara n k'an bɛ taa enveloppe di ninnu ma ka segin ten an taara sɔrɔ u ye labɛn kɛ ka bila an ɲɛ labɛn in kɛra cogo di fɔlɔ min ye Kulukoro plateau 3 o dugutigi n'o ye Boubacar Konde ye ale nana o tɔgɔ la imamu n'o ye Aliyu Baja Mayiga ye ale tun bɛ yen Burema Yaluku ye église tɔgɔ la ale fana tun bɛ yen ka taa fara Aliyu Temeli kan min ye monsieur le maire n'o ye Kulukoro maire ba ye ale fana ye wasa don a ka conseil communal kelen na n'o ye Mamadu Bakari Traoré ye Amara ninnu bɛɛ de nana kɛnɛ in kan a ɲɛna trop sisan an bɛ taa ye. Dusukasi min y'an sɔrɔ batoko la an b'o o dusukasi tɔ dɔ kan hali bi ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ minnu b'a k'a fɔ mɔgɔ minnu tola kasara nin na ka na olu commando vraiment on fait que k'o tigi remercier surtout a y'a fɔ cogo min yɛrɛ la k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ti yanka ye n'o yɛrɛ sela ka nin hakilina sɔrɔ ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔw ma k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ minnu tola ni kasara na ni kasara ni ɲɔgɔn na a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an bɛ dugawu don vraiment nin kasara min filɛ nin Ala k'an fama ni ɲɔgɔn na ma vraiment Ala k'an fama ni ɲɔgɔn ma parce que n'i ye batoko ta k'a lajɛ n'a gɛlɛya nana dɔrɔn a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ a bɛ santi dugu fɔlɔ min na o ye Kulukoro ye yan a gɛlɛya fanba de yɛlɛ an kan hali ɲinan t'a la an y'a ye k'a fɔ bato ma se ka baara kɛ a gɛlɛya fanba a bɛ hali bi Kulukoro kan ni mɔgɔ sɔrɔla minnu bɛna olu ka mɔgɔ minnu tora la ka na olu boloma dɛmɛ vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que nin ye anw yɛrɛ ka baara ye normalement commune yɛrɛ la mairie yɛrɛ ka baara ye nin ye commune den kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ yan yɔrɔ la an bɛɛ ka dɛmɛ de kan ka se ninnu ma ni mɔgɔ sɔrɔla k'an dɛmɛ o la vraiment an b'o tigi fo k'o barikada mɔgɔ tɔ fɛn bɛ a y'a fɔ cogo min na an fana kan k'a lajɛ hali bi ka exemple ta ninnu fana kan hali ni a exemple fɔlɔw bɔla yan ni mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ hali bi nin fɛn ninnu a kɔlɔlɔ bɛ hali bi ka yira k'a fɔ mɔgɔ la hali bi kɔlɔlɔ in a bɛ yen donc an ka hakili to a la an yɛrɛ bɛ se k'an organiser cogo min na de façon locale ka se ka dɛmɛ apporter tuguni o de ka fisa sinon mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ n'a fɔ olu ye fɛn ye ka na anw yɛrɛ minnu bɛ yan ka na dɛmɛ kɛ k'an sigilen to vraiment an yɛrɛ kan ka hakili jagabɔ kɛ tuguni k'a ye k'a fɔ fɛn nin a bɛ yen hali bi mɔgɔw hakili b'a la faut pas que anw yɛrɛ ka ɲinɛ donc an k'a lajɛ n'an bɛ se k'an organiser cogo min na fana ka fɛn belebeleba wɛrɛ organiser min tɛ nin ɲɔgɔn na min tɛ nin ye donc vraiment ne bolo o bɛ dɔ fara a ko tɔ kan. n bɛ dakuru ɲɛgɛlen fɔ an ka gɛlɛya kɔnɔna na ka ci fɔ Kati ɲɛna étant le président des rescapés a ye wari mun di an ma nin ye ni wari in bɔra États-Unis Bruxelles mɔgɔw bolo ka na di anw ma an b'u fo walayi wari ma dɔgɔ an bɛ gɛlɛya mun na mɔgɔ mun mana dɔrɔmɛ kelen d'an ma vraiment a t'a tigi sara sɔrɔ jama mun filɛ nin ye mun nana ni rescapé tila siɲɛ 10 ye siɲɛ 10 o ma se kɛnɛ kan yan nɔ an ka mɔgɔ fo Gawo u fo Kidali u fo Kayi Mali rescapé bɛ diɲɛ fan bɛɛ parce que ni bateau bolila bateau bɛ ka boli diɲɛ mɔgɔ bɛ bateau kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ bateau kɔnɔ donc mun dira nin ni Ala sɔnna ma rescapé bɛɛ b'a a ye cogo la m'o ladu di Kasim ma ani donateurs ma. Donc le 7 septembre attaque bateau ne kun b'a kɔnɔ et j'étais blessé même o y'a sɔrɔ n kun lajɔlen don kalo 4 bon fragment donna n ko la ka kisɛ don cheville la mais sisan n bɛ Ala fo n b'a barikada ne balimamuso camanw bɛ ne y'u ye dɔ blessé caman taara Gawo an taara hélico la
mais ne ɲɛ yɛlɛla k'u dalen sɔrɔ ne kɛrɛfɛ ne yɛrɛ ɲinɛna n ta kɔ parce que denmisɛnnin fitininw bɛ 13 ans 14 ans 15 ans i n'a fɔ vie ye kuma min fɔ dɔw sen tigɛra dɔw yɛrɛ u ye kɔnɔna nugu belebelew dɔw tigɛ ka b'u la an kun bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ Gawo jusqu'à présentement choc bɛ ne la ni ko k'a kuma kɛra ka tɛmɛ an bolo halisa a ma tɛmɛ parce que an ye problème caman de hali sini ni sigira jama na a bɛ kɛnɛ ma comme u bɛ obi fili ka na an bɔra an t'a dɔn cogo min an bɔra mais Ala de y'an bɔ minnu tora la fana Ala ka saya kuma lafiya ye gɛlɛya b'an kan dɛ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de b'an kan an tɛ n'an ka bateau tiɲɛna an tɛ ni bateau tɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛ jɔra sira yɛrɛ tɛ yen bilen an ka sabaw u ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ni sabaga fɔra k'a fɔ k'a ka dɔgɔ nkalon don dɛ min tora yen a ka dɔgɔn yɛrɛ ye a ka ca yɛrɛ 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 de minnu tora yen bateau fana tiɲɛna o tora yen bateau baarakɛlaw yɛrɛ komanafu mɔgɔw yɛrɛ bi gɛlɛya b'u yɛrɛ kan kojugu komanafu baarakɛlaw yɛrɛ bilama gɛlɛya b'u kan kojugu u tɛ ka sara yɛrɛ ka fara an jagokɛlaw kan yɔrɔ minnu bɛ taa u nɔfɛ yɛrɛ a t'anw yɛrɛ bolo bi foyi foyi t'anw musow bolo an jagokɛla minnu bɛ taa foyi foyi den kelen a t'an bolo dugu jɛ o jɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele e ma kibaruya mɛn e ma kibaruya mɛn jamana ma foyi kɛ jamana tɛna foyi d'an ma an ka dɔɔnin dɔɔnin kɛ hali dugu yɛrɛ kɔnɔ surtout bɛɛ bɛ Kulukoro dɔn région min don sɛgɛntɔ région don Ɲani région don wallahi Kulukoro région sɛgɛnbatɔ yɛrɛ yɛrɛ de ça va pas baarakɛyɔrɔ foyi t'an bolo yan an bɛ taa an dahirimɛ ɲini ka dɔɔnin ɲini ka d'an somɔgɔw ma o de kɛra gɛlɛya ye ka kɛ dusukasi ye ka kɛ tɔɔrɔ ye ka kɛ ɲani ye. Ayiwa Amara musaka in a bɔra maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu de ye wari in bila ka na min ye Nimaga ye ale ye wari di ka a bila ka na u ka président tɔgɔ la n'o ye Balo ye communauté maliyɛn minnu bɛ Atlanta olu de y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ko ka 400,000 francs in di aw ko k'a bɛ fɔ a ma bamanankan na ko 80,000 o dun wari ko k'a di u ma a dira maire ma y'a di Ala ka caman bila a nɔ na n'Ala sɔnna a ma Kulukorokaw anw bɛ fɛ ka mɛn u fɛ nka Amara anw dara k'an na jɛgɛ kelen a tɛ Kulukoro ba falen don tewu hali cɛncɛn bɔli ka gɛlɛ kuma tɛ jɛgɛ ma donc ni fɛɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ wa komanafu maaw olu fana bɛ degun kɔnɔna na dɛ samedi don n'Ala y'a ma an ka jɔnya jɔ an na fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ in kan ye k'a daminɛ dugutigi ka laseli la ka na se fo alimami ni église ɲɛmɔgɔw ka dugawu don ma an b'a bɛɛ lajɛlen tɛmɛ samedi pour que mɔgɔw ka se k'a ye u ɲɛna